waleñmando o ɓe jiri nouveau kanumbaka belaji ma mali kono ani mali ko kan ko dugubla o ka fsan la dala wuli aw ne layduta aw ye ka fo nin jemu kan kene be sigi aw ye dogokun kono shen duru kadam ne tene kata bla jumala nege kanyo wolobla sanga tan duru kata bla nege kanyo kono tona jemu kami kono nana aw ka kunafonia kun folo be fara nyokon kan ka di aw ma renouveau matin jamakulu fe nyama ya suka ya moria konnala ko ne kene sigi to lay ka befo ka belaji waleñmando ko beki bisimla. Biye araba ye jouer kalo kile mugan samba fla ani mugan fla soli ka wili ke bagaw aw ni nyogontuma aw munu meino ka sera ko barake ro la kaba ambi aw bela jelen foni aw sogolinu ana mamnu me sira la katara nu be ka aname ambe u fene fuku uni yorobe jem kan konnala la me baga jama kulu munu me ke sokon nawla we soko aw na dongodo ambe be fu ka bela jelen waleñmando munu fene be no ubu wa ciu nyonkiri folo ka sika renouveau matin laje oni o bana we soro ka boka taka u wa ciula aw bela jelenga foli be yanno ko kenen ko abe sigi awdi sabula ko kuna funite dugumina o dibi maroy o kama renouveau nyama ya suka wulika jokon na la ninje mukayimbe sigi aw dongodo kawa kibari ko folo fara nyogo kambunya ani karama konna la kadi aw bela jelema radio renouveau la mebaro aw ni nyogonduma radio nyeleni kabo segu ko segu kawni sokoma radio benkan kabo kerewani ame uga folike radio tiendugu kabo jura radio futa kabo yanfuila radio besago kabo kuchala radio kanaga kabo juro radio kumakan kabo bla radio jigia kabo sam radio naro samaya kabo nyewlini radio dambe kabo boro radio fasukanu kabo wilisi bugu radio chiba fm kabo kati falaje Radio Nema FM kabo Kasaru, Radio Tolerance kabo Mopti, Radio Miracle FM kabo Buguni, Radio Kusata 2 kabo Diala Korobugu, Radio Altakadum kabo Sikaso, site internet o Mali Bamada kabo Franci, Radio Mamelon kabo Kebila, Kafra Tamanika, Mamunu Sorolino Ananga Bololo Siraufe, Renouveau Matin page Kafra, Renouveau FM et Renouveau Télé page Kan. Anga folibe anga abonné kelengilena bela dileni manake jien fon fan sabula tungaranke oluwe so ona kachaya kusobe anga bololo siraw fe ambe u bela dilen fu ko be dama kaka kunafonia ko ola o kama bi araba jouer kalo clé muga renouveau matin abena daile sisa anga bakuruba olu fleni nye folibe na ke awye bi décryptage kono nana kuma si mi sukantira en fait ni isa kabasi di bebe na o wala wala awye o debe talike judiciarisation na o mo koroy munyi ani anya sukanti wale ya min kama isa kaba alebena o wala wala awye bi décryptage kono nana biso romadaina amina wele bla maflama anga ma wulilin folo o betalike Ousmane Almoudoula alemire kabo synergie des enseignants o la fasa kulu konnala ana bena nyola sur alikoni uga kumala sele ka kenyani wale ya mini akera en fait no malikon na la keren yala kenye bakaw fino ni amadugo mashila o wale ya o betalike ka kenyani kalande munu be klasi tan flana nani obe bagi école lion ko fo bagi examen aussi en fait anya ka fo wale ya do temena kenya bakaw fe no mi rek la sababu école kala mo do fo aller retari ya suro ko banani nyon che ka fara kalande ndo kan o kum konna la soko madaina amena Ousmane Almoudou folota o ko fe ani kenya ba dia rebina nyon la suro ni obe talike académie re directeur lani oye Basirou Seiba Bambaye ana fene be na nyon la suro kasika côté flabela jelinka version la meni waleya inka sabula amadugo mogoshila malikon nala donc ibaru obena lase au mabi isa kabasidi be fe sabula Amadou El Kounare ale masika pumaso la sorobi sori Ibrahim Diallo ale be bisimla la dadu tanga sigin kibaru yo oloka kenya kuna foni be lase au ma Alexi ale fene be bisimla ina folla dala kola ama son waleya mima kasika nyefoli jonjon ke oka anwa don foli duma obe o kerefe kuna fondi gafe nyefura folo la selu olu fene bela jelembe na ke dakuru nyekelina obe delika kibore fa on fesro rubirigi fa on fe delika lasi awma renouveau matin konna la so madena obe na besoro bunyan karama konna la ko beki bisimla baro wi damne sisani wakati boluda chugwe
kunogo bena da kabala Mali marabolo bela jelen konna la samia fefien obena chi Mali fambe anga koro marabolo do konna la biku oluga yoro jan fleli mimba damne kilometri woro katabla kononton bonyongola o flelu ko gele ado ni mena na do ala Mali fanto fe ko gele foite na do yoro jan fleli la sanji ko kon bolo dalino bik le konna la wal mashufe obeke Mali fantan nan bela jelena fun tawdin marabolo keleni obora ala ko kile gaina finteni hakeyo olu kon be jigin kateme kunun taka ola kaikaw feno bi olu ka kile bota hakeya obege digiri bisaba ani fly kulikoro digiri muga ani kononton sikaso digiri muga ani woro sigu muga ani kononton mopti digiri bisaba tomoktu bisaba ani saba gao digiri bisaba ani juru kidal bisaba ani wolonvla menaka bisaba ani juru tawdeni digiri binani ani nani buguni kaw feno ka fara kuchala kan bi olu ka kile bota hakeya beke digiri muga ani wolonvla fembe talige kita kawla olu tawege muga ani shekinye nyoro kafara nara kan olu tawege bisaba ani kilinye duanza bisaba ani flasa digiri muga ani kononton banyangara bisaba ani kilin joila muga ani sheki gourma raurus digiri bisaba ani saba Bamako district konnala kunogo bena glon kabala samia fefia benati yoro jan fleli gele atena na do ala sanji ko kon bolo daleno big le journée kon la walma ashuna klegayna kle bota hakeya obeke digere muka ani konotoni Bamako na lamini so komadena kene chira nege kanye woro ale temelini sangatan woro yi wa klebe na bi nege kayenta ani konotoni osira ni wakati bolo da chugo yebi araba sokoma abedi awma la dadi do jem kan konnala alsa ko bela jelinka bisimlamne amedu kiborio konnala don doni sisan don kibaru obena daile awi Isa kabasidibe nga foli biye foli jaranya fanta to ta ka foli di ma ka foli di an lameba na fleba ka bela jele mo mana ke dinya fa an ni son jale le bena kuma so kono dinya dongo do sama dafe sigatala wanda le mbala ka fokanu mo ni son jale ni fana be bisimlam ne kutu ga salon ono barake yoro la mana ke yoro saka ba misira di mega don kibaru daile dongura kibaru be talike munun ka sobana la ala goni mangonma ye munye o ye ka fo banajugo bado o yera faranfina chamanje ya fan fe banajugo mini anga jamana nyama obuka wulika jwa sabate wala sa alna manye doni ko an fe an no fura ka se ka soro ala jona o kibare abambulo ka da au klokan biso madana jamuka on konnala kibare ya soro la ka foko samba min na ndoko ku ngono ka e tieni bake joila mara dugu dola akibare ya be chugo di amena ada au klokan jekulu mini asigira wala sa asizi mini okara kase ko larawe kase ka ajetebne abara be hukum min kono o jekulu olu mo blala kata o ka bara la kunu kubaria min bora yenno amena ada okloka ka faroka kirini woyo min be ka nyeshi kodvarka olu ka surasi check binani ani kononton o ko kritikila mo yu sendo akola ko ka bara bo bolongono pumala ko ka ke kiri ko yenu nin kubaria o de akwa bakuruba we so madana amena munu wala ye sangadanina ambalmaw aw dangana renouveau pumaso kono ka kanyani aka kunafoni kunfolo ye munu ni olu be di renouveau matin konnala anya fa nyana kuma nyebla pumawla ngo mamunu ni olu tara ku ke ma kerengreno wala sa assise nationale pour la refondation mindo barakera o ma oluka lara welike ka nyeshin o barama wakati ni maja o bala walma bra bara o kanga ta hukum mingono o ma yere olutara ku blakata o ka bara la kunu abara yere kera jamana kuntigi Asimi Goita alega hukum kono bara yere kondala ayela delikan jonjon duma koni bara koni dimina ke bara emi ni a bena ke sababu jamana be la nyini munun kera olu la nyini ka se ka sabati wa ayayiru la ka fo ku ka bara in nafaka bon kosobe jamana nyeta bara la ka so ke nunu manunu ublale no bara ina sanduru o de hukumu kono sanduru o ba yira ka fo fanga che franja fanga be banku uto enno nga wale ya munun kera wala saka anga mara sinsi ani finani yurugu ni wale jugu munun be enno ni jamana de onyu fo sika fo bayin se fe kaseka olu hakilna ularawe ku jatemne wala sa olu kaseka dombala ani finani hakilna munun fora ko olu kon ko olu konen to yurugu wale munun fora manu kaseku hakilitula nya fo chugome ukabara beta sanduru la o ba
yira k'a fɔ ko fanga cɛ furancɛ fanga bɛ ban ka olu to o baara la a maa ɲɛma yɛrɛ fɛnɛ ni o ye kumakan damadɔ fɔ dɔ ye maître Ate Jara Amadu Cɛwulen Jara ale fɛnɛ ko olu dalen b'a la ka fɔ ko jamana ye danaya min da u kan k'u bɛna a danaya minɛn fa wa wagati o wagati ni majɛw bɛ baara ninnu na k'olu tɛna siga cogoya si la ka se ko o majɛw fɔ baara in yɛrɛ kɛra kuluba jamanakuntigi Jabala la kunu a kɛra premier ministre ani ɲɛmaaba min n'o bɛ an ka conseil national de la transition kunna CNT ale maa ɲɛma Maliki Jaw o fɛnɛ tun bɛ jamanakuntigi Asimi Goita ale kɛrɛfɛ kunnafoni nasiraw la halisa kiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko kuma min ni a bɛ sen na n'a bɛ tali kɛ kɛlɛcɛ 49 ni Côte d'Ivoirekaw don cour d'appel kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ye ɲinini daminɛ ɲinini min n'a bɛ tali kɛ kiri ɲinini kan ko in ka se ka larawe k'a ɲɛdɔn ko bɛ hukumu min kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ o kuma bɛ fɔ wagati min o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni o ye togokaw olu ka minisiri min o bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲa ɲɛnabɔ ma k'a k'a ɲini a ka jamanatigi fɛ k'a ka solonalidon kɛ walasa ani Côte d'Ivoirekaw ka se ka ɲɔgɔn faamu ko in na o jamanaw ka minisiri yɛrɛ o y'i senfa a bɔlen kɔ anw fɛ yen nɔ ka taa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ a n'o ka jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye nka o ko bɛ kɛ wagati kelen min na an y'a fɔ cogo min o y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiri tigilamɔgɔw olu kɔni y'a yira k'olu ye kiri dayɛlɛ ka ɲinini kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye halisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an y'a fɔ aw ɲɛna ka fɔ n ko bana dɔ n ko o kun bɔlen bɛ fan dɔ fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Tanzanie yan fan fɛ bana in yɛrɛ tɔgɔ ye ko leptospirose bana sidɔnbali dɔ don bana sidɔnbali min ni a yera fan minnu fɛ o ye Tanzanie ye n'o bɛ farafinna tilebiyan fan dɔ fɛ a yirala k'a fɔ ko bana in kɔni ye bana juguba ye yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o ko hukumu kɔnɔ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw olu taara ka taa ɲininkali kɛ Sheikh Ate Traoré la ni ale yɛrɛ ye directeur min n'o ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani bɛsɛya ko ma a bɛ maa min ka kuma galama la o ye Amadu Jara ye n'a bɛ se ka walankata n'a bɛ se ka mɔgɔ caman minɛ yɔrɔnin kelen a ka kan an ka kunnafoni di pour que ni a ka ko a bɛ na o k'a sɔrɔ an ka baarakɛ mɔgɔw tulo la sɔminen no kaban donc o de bɛ kɛ sababu ye a effet bɛ dɔgɔya an ka population malienne kan donc mais kunun sɔrɔ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko bana ni a daminɛ na effectivement bana lako dɔnnen tun tɛ a yera k'a fɔ ko leptospirose de don leptospirose o ye bana ye min bɛ farigan kɛ mɔgɔ la et que banakisɛ dɔ bɛ a duguma a dɔnnen don a mɔgɔ faga man teli mais o kɔrɔ tɛ k'a tɛ mɔgɔ faga bon mɔgɔ 100 i t'a sɔrɔ mɔgɔ 1 ɲɔgɔn bɛ se ka fatu mais a bɛ se ka dankari i ka farikolo minɛn wɛrɛw la min bɛ se ka fiɲɛ don i ka adamadenya la donc ninnu ye bana sugu dɔw ye adamaden ni bagan bɛ ja a la donc o hukumu na an ni sigida vétérinaires fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ One Health hukumu na mɔgɔ caman bɛ yen an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que adamaden ni fɛn wɛrɛw bɛ jɛ banaw la donc o la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ an bɛ hakilinaw di pour que mɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to ni walankata jama bana ninnu a kana se ka dankari an ka adamadenya la ayiwa ala ka an ka jamana kisi ni bana jugu ninnu tɔɔrɔ ma dugu minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Nematulaye ani Cɛdo Bugu ni olu yɛrɛ bɛ Kaladugu o commune na ka bɔ Joyila mara kɔnɔna la sanba min nana nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko sanba k'a ye dankari mɔgɔw la o yɔrɔnin na kosɛbɛ nka hali n'o y'a sɔrɔ san ninnu kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ nin dugu ninnu na nka maa kɔni ni ma to yaasa ka faamuyaliba sɔrɔ Aminata Bacho Kone sanba min nana karidon tɛmɛlen o kɛra sababu ye ka jizon do Nematulaye ale ni Cɛdo Bugu dugu kɔnɔ Kaladugu mara la Joyila sɔn tigɛlen kɔ ka waati kɛ Joyila service météorologique mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko sanji mililitiri 400 de binna mɔgɔso caman binna denbaya caman jigisɛmɛyɔrɔ kɛra siɲɔgɔnw fɛ ye walima ka taa kɛrɛfɛ duguw la jizo ma se yɔrɔ minnu ma walasa k'u yɛrɛ kisi mɔgɔ kɔni ni ma to a la nka
Mo bolo féminin caman tiɲɛna u ladɔnniyalen joyi la direction régionale de la protection civile a polisi ale ni a direction régionale de l'urbanisme ani gouverneur y'u senfa ka taa bɔ ni maa degunnen ninnu ye walasa ka se k'u ka dɛmɛ don ni denbaya ninnu ma. Wakati o wakati ni degun ye jamanadenw minɛ a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw k'o baara kɛ an bɛ joyila gouverneur ani a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen fo yaasa kalata o sariya kura min ni o bolodara ni jamanakuntigi yɛrɛ y'a bolo nɔbila jamanadenw ka se ka faamuya sɔrɔ o la CNT tɔnden dɔw olu kɛlen don ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen k'u sen nɔ ye juillet kalo in tile 15 ka taa bila a tile 18 na maa minnu ni olu ye commission loi mɔgɔw ye olu y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa Nioro du Sahel ka fara Nara kan yaasa ka taa loi in a ɲɛfɔ yenkaw ɲɛna a kɛra a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ an ka kunnafonidilaw y'a fɔ cogo min jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu kalata sariya kura ninnu u bɛ cogoya min na yaasa ka faamuyaliba sɔrɔ a la Idrissa Sidibe Janjo Massa ani Zakaria Umar Keita olu tun bɛ taama in senfɛ an ka u ka ɲininen o lajɛ. Conseil national de transition taamaden minnu ni olu wulilen do ka taama daminɛ Mali région kɔnɔna na a laɲini ye jamana sariya kisɛ min bɛ kalata ko pereperela tigɛ o sɔn kelen kɔ u ma CNT mɔɔw fɛ ni ka a bolonɔbila jamana furancɛ fanga maa ɲɛma fɛ Colonel Asimi Goïta. An ye loi fɛsɛfɛsɛ ka loi explique u ye an ye loi explique u ye kelen ka loi lamɛn après u ye question posé u ye question caman posé question bɛ taa faamuyali k'a ɲini ka faamuyali tɔ kɛ u ma fɛn minnu faamuya k'a ɲini ka éclaircissement sɔrɔ olu kan et je pense que u ye éclaircissement dir'u ma bɛɛ commission mɔgɔ bɛɛ délégation mɔgɔ bɛɛ ye répondre kɛ mɔgɔ ye éclaircissement d'u ma u yɛrɛ ye faamuyali kɛ parce que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni loi électorale ma ɲini k'a faamuya baara kɛli bɛ gɛlɛya. Ni sariya kisɛ in kɔnɔ kibaruya faamuyalen kɔ politiki tɔnw ani ka se société civile kulu olu fɛ u ye nin waleya in ni ka sɛbɛkɔrɔ tanu k'a kanu kosɛbɛ ka laban min ye layidu ye ka o ta k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan walasa olu ka kɔmasegin ta ka ɲɛsin u ka tɔndenw ani sigida den tɔw olu bɛɛ lajɛlen ma. A depuis démocratie ka daminɛ nin y'a fɔlɔ ye k'a fɔ ko lasigi député parce que député bulon mɔgɔw don ka na base la ka ɲɛfɔliw kɛ ka loi ɲɛfɔli kɛ nin y'a fɔlɔ ye vraiment b'u fo ko wale ɲuman dɔn loi ɲɛfɔli vraiment a ye faamuyali ko ba de d'a ma parce que an y'a filɛ téléw ni fɛngɛw la mais le fait que u nana k'a expliquer an ye faamuyali ba de sɔrɔ a la. Bon ninnu nana restitution mun kɛ o restitution ye an fana bɛn'o de kɛ sisan nɔ pour que an ka musow bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka bɔ a kalama ka dɔn k'a fɔ loi électorale ni a votera hɛrɛ ni baden na. An b'aw hakili jigin k'a fɔ yanni ka nin taamakɛla ninnu se Nioro du Sahel kaw fɛ yen nɔ ani Nara u ye nin baara kelen in fana kɛ Kayikaw olu fɛ yen nɔ. Janjo Massa an bɛ i fo ka i ka jatala Zakaria Umar Keita fo ka ala k'aw ɲuman don so ka bɔ Nioro du Sahel ka bɔ Narakaw fɛ yen an b'an kunda Tombouctou-kaw fɛ yen ka o yɔrɔ kelen fana na ni maa kelen ninnu ni o ye Conseil national de la transition mɔgɔw ye olu y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa nin sariya kura in ɲɛfɔ Tombouctou-kaw fana ɲɛna olu ta kɛra juillet kalo tile 16 yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ yen ta kɛra cogo min an ka lasigiden bɛ yen nɔ Boubacar Jite aw ta kɛra cogo di a ɲɛfɔ an ye. A kalo kelen de ni kalafili loi kura sugandira jamana ɲɛma fɛ min ye Asimi Goïta ye o de hukum kɔnɔ sento maaw dɔw nana tumutu k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa kalafili nataw bɛɛ ka sɔn ka kɛ kelen ye walasa baara in bɛ se ka kɛ hakili ɲuman ani basigi kɔnɔ ka kɛɲɛ ni autoritéw ka kuma ye o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ loi kura min bɔra kalafili kan a bɛ se ka faamuya cogo min na faamuya ko ɲuman na jamanadenw fɛ. Parce que ni kɔni caman kɛra ni sariya so parce que n'i ye kalifa ko dɔn ka fɔ ko bɛɛ de wele donc je crois que mɔgɔw b'a fɛ ka faamuyali kun sɔrɔ kunnafoni min sɔrɔ o de ɲininkaliw kɛ a bɛ boli sɛbɛn fan bɛɛ kan mun y'a to an ye yɛlɛma caman don a la munna mun tun b'a kɔnɔ mun tun man ɲi donc an y'o de fɔ mɔgɔw ye an yɛrɛ tɛ an ka baara ye jamanadenw an b'u dɛmɛ o la parce que bulon ye jamanadenw mɔgɔlamɔgɔw ye
anw ye communication na denw na donc an tɛ se ka foyi kɛ communication kɔnɔ mun tɛ denw ka an bɛ nin kama n'u y'a fɔ kana kɛ sanfɛ n'a ni sariya bɛ an b'a kɛ sanfɛ ni mun ni sariya tɛ an b'a fɔ nin de y'an laɲini ni sariya an ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to bɛɛ tɛ min bɛ an bila ayiwa an bɛ bɔ ni kunnafoni duman ye Banque mondiale n'o ye diɲɛ waribonba ye o kɔni kun kelen don ka gɛrɛndɛ min sigi anw kan n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka nafolo foyi bɔ walasa k'an ka baara kologirinw kɛ kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko o gɛrɛndɛ ko o bɛna wuli hakililajigin de don kabi min ye ɲangini bere min ni CEDEAO ni UEMOA kun y'a bin an kan o kun kɛra sababu ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ala an ka jamana an halala nafolo min bɛ yen nɔ an bolo kun tɛ se ka d'a kan min ye CEDEAO ani UEMOA olu kelen kɔ k'u ka gɛrɛndɛ wuli min ye banki yɛrɛ maa ɲɛmaa ye Farafinna worodugu yan fan fɛ yan nɔ ale ye bataki ci an ka minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka sɔrɔ ko ma sanu ma k'a yira la k'a fɔ ko tile filanin na a tɛna mɛn bilen ko min ye wari ninnu ye k'a bɔli yɛrɛ bɛna daminɛ wa hali an bɛ don min na komi bi ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka jamana ka nafolo min ni o bɛ olu ka wakandeba kɔnɔ yen nɔ k'a bɛ se k'i bolo don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni nafa bɛ bonya min ye sɔrɔ busonbagaw olu caman ka hakilina la ka sɔrɔ kɛ n'i y'a ye gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ o ye juru misɛnnin minnu n'olu bɛ jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu n'olu bɛ baara kologirinw kɛ jamana tɔgɔ la ni jamana tɛ se ka wari di olu ma olu fana tɛ se k'u ka bolola baarakɛlaw n'u ka fɛn wɛrɛw sara ko nin kɔni bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba ye jamana bolo a kɔni yira la k'a fɔ ko bataki in yɛrɛ a cunna kabi juillet kalo tile 18 o b'a yira k'a fɔ tile filanin na fiɲɛ bɔda bɛna kɛ jamana ye o ye kunnafoni duman ye an bɛ kunnafoni kunfɔlɔ kun cɛ min kan Fanta Tomota Kaba Sidibe k'i fo k'i waleɲuman dɔn ko baara ɲɛna an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ taa fulakɛ fanfɛ Sori Ibrahim Diallo bi sɔgɔmada in na ko Sori bɛ fan jumɛn a mana kɛ yɔrɔ min na yalima o yɔrɔ sirabaw bɛ lahalaya jumɛn de la Sori yɛrɛ ka jateminɛ bolila fɛn jumɛnw de kan a bɔ furadama ka na bila sisan na sirabaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la ka taa se Anazer ka bilasiralikanw ma Magan Jakite Mackenzie a lajɛ ni Sori labɛnnen don